Walimalo amuke kunyesi bumuku che ani muso a demise makoro a bella jilema bumuku ani abulumada du akelina bella jile furie bella jilente be nie ansigile mimme talike anka dogokun kunafungi gafu ulu konnala aywa mimme talike pasirila akacha ngani ala sonama aywa tani gasigi nanyu ka kuna ana digike ala ga kasega ni bara nunu bella jile koni sabati mami me krefe aneno ode Fatmata Tapili ulika jo okeba doye ale fokata si mi yeshua kole sidi diko ale koni tesir le mola ka befo ka bella jile wala nyimano biye sibriye Desembre kalo kile muka ani nani samba fla ani mukan fla ame fulike ambalma chrétien akaw ululabi ali no yasro kramo do ko kan kanofo aywa ankoni yanga biduka ka kuye Fatmata Tapili ma bibulu aywa ame fuli ani tan ke la me baje ku ani fle baje ku bela jeli sigatenna singa kuma dima aywa kasinga kuma dia ko jarani bayu mukuru fokata si batuma no ya furumuse ame nunu bela jeli foni wati na mawo ma de sogolembe awna munu ni olube jemuka ta kofe tukuni kaseka achi ablasira worofe ame bela jeli ko ni foni wati na aywa Fatmata Tapili e sebe akonika cha nga amadam ne ni jume Ambadam ne soir de Bamako ula ni ale bora chuma do December kalu klevu pa ani saba samba flani mukan fla ka boko ba duru ani bikonontoni biduru keme konontoni biduru ni nana aywa so de bon ko iba fo nationally fasiri fene olay soni sigaka aywa mime talike anka jamana la kabeni dogo ku yere koni konnay aywa minye jekulu belebele olu koni wulila ka bo Côte d'Ivoire min ka bo ani togo jamana re koni ka ibaye Côte d'Ivoire to la teni Brema Ouattara ni ale ka ministre min ka bara benimbe la kana re koni sabatilima aywa fokata se mime talike aywa togo ale ka ministre min ka bara benimbe uka jamana ni jamana roche ale ko nyaw nyene boli manoye Robert Dussé wa kada jekulu belebele kan u koni nana mi ye mali koni nala wa abeta like kuma nyogonya mi ni akanka ke kabeni ma binani ni woro mi ni abefo munu mako mercenary atodunkaye munu met keleke tonola munu ni olu nela mali la kabni wati jan temelena wa ibaye kuma nyogonya koni olu kera wati temele krenkrenia la togo jomanaka jamakulu mi tara togo ni olu bana mali yɛrɛ kɔni ka hakilila ma o jamakulu kelen o de wulila kana bi i b'a ye tɛgɛnɔbila kɔni kɛra sɛbɛn min ni o bɛna kɛ sababu ye ayiwa donna nataw la Côte d'Ivoire finitigilaka minnu nɛlen bɛ mali la olu yɛrɛ kɔni ka bilali o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na hakilila jiginna i b'a ye ka bɛn ni Togo yɛrɛ kɔni kibaruya ye u taara sigi min kɛ Togo i b'a ye mali kɔni taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o laɲini kɛra Côte d'Ivoire jamana fɛ a ka se ka i tɛgɛna bila o la cogoya min na o de bɛna kɛ sababu ye banbaci min ye mercenaire 46 min bɛ mali la olu kana bɛ se ka labila cogoya min na nka Côte d'Ivoire jamana olu yɛrɛ kɔni banna u ma o dɔ ye jumɛn ye i b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ mali ye jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ a bolo ka tila k'a dɔn k'a fɔ mali ye jamana min ni ayiwa a ka d'a ye ani maa min ka baara kɛ a bɛ baara kɛ n'o ye wa namara t'a la siga foyi t'a la ayiwa mali ye jamana fɛnɛ ye min ni anw ka sɔrɔ sira ninnu olu tɛ kumaniya anw ka jamana ma wa olu yɛrɛ tɛ tɔnɔma da maa si den kelen yɛrɛ kɔni fɛ ka tila k'a fɔ Côte d'Ivoire a n'a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna a bɛ fɔ min ma ko pacte de non agression n'o ye k'a fɔ Côte d'Ivoire tɛ bi mali kan cogoya min na i n'a fɔ mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna bi Côte d'Ivoire kan cogoya min na ayiwa olu laɲini belebelew o kɛra Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa fɛ yaasa a ka se ka tɛgɛnɔ bila ko la min b'a to ayiwa kɛlɛcɛ ninnu olu bɛ bila kabini waati tɛmɛnw na nka o min kɛra kɛbali ye o de nana ka na an se ni sigi yɛrɛ kɔni ma bi ni o kɛra mali yɛrɛ kɔni faaba kɔnɔna la Togo jɛkulu bɔra yen ka na fɔ ka na min ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni na jamana ɲɛmaa kɔni ale yelen kɔfɛ u fɛ n'o ye Assimi Goïta ayiwa Abdoulaye Mayiga fo ka taa se Abdoulaye Diop ma ayiwa u ni ninnu kɔni sigira ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kuma ɲɔgɔnya in a nana kun cɛ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o o bɛna kɛ bɔda ye bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ Côte d'Ivoire minisiri la a ye foli kɛ ka ɲɛsin mali jamana ɲɛmaa ma bari ka d'a kan k'ale nana min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa o ka ci o ka foli o ka waleɲumandɔn ka ɲɛsin mali ɲɛmaaw ma ayiwa Togo jamana ɲɛmaa ale kɔni Togo ka ci de ni o ye Robert Dussé ale ka foli fɔlɔ taara ale ka jamana ɲɛmaa ma bari ka d'a kan ka nin ko to sen na a ma sigi a ma sunɔgɔ a ko anw ka jamana ninnu kan foyi man ɲi ni bɛn tɛ
o kama ale ka wuli ka jɔ kɛra ka bɛn yasa bɛn ni keleya bɛ se ka don jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na bi a wololen filɛ minnu na o kɔni o de ye ni donna nataw la Côte d'Ivoire ka fintigilaka 46 min ayiwa tɛgɛnɔbilaw kɔni kɛra hali n'o y'a sɔrɔ a kɔnɔ kuma minnu ayiwa olu ma buguna olu ma ladɔn ten nka a kɔni b'a yira k'a fɔ bilali kanabila o bɛna sɔrɔ fintigilaka 46 minnu ni olu bɛ Mali la fasiri sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ i na komi i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na. Umaru Angoyiba an ka foli bɛ ale ka Soir de Bamako bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an bolo don an bɔ ni l'officiel ale ka bɔ ko 70 min ni o bara tɛnɛ décembre kalo tile 19 san 2022. Ayiwa officiel ka bɔli kɔnɔna la Fatumata Tapili i b'a ye bi an bɛ waati min na ayiwa ale kɔni bi i da don bi caman cɛla fanga olu bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ i b'a ye san 2 baaraba minnu kɛra Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ bi fo ka taa se Mali ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye san caman minnu ye olu kɛ Mali kunna fo ka taa o kɛ Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa ni wuli ka jɔ kɔni ɲɔgɔn ma se ka sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fɛ n'a fɔra bi ko Mali fintigilakaw u ka monter en puissance ko olu yɛrɛ kɔni bɛ sanna i b'a ye a dogolen tɛ maa si den kelen na bi an bɛ waati min na banbaaciw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ olu ni Mali fintigilakaw olu ɲɛ kana da ɲɔgɔn kan i b'a ye waati tɛmɛlen anw ka jamana kɔnɔ min ye Balkani o tun bɛ yan Takuba o tun bɛ yan nɔ nka o si ma bali banbaaciw olu ka se ka u sago sɔrɔ anw ka jamana la nka kabini don min na Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni nana baara fɔlɔ minnu n'o olu kɛra o de ye ka se ka kɛlɛkɛminɛ ɲuman k'o di Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ hali kalo tɛmɛlen o kɔni ye misali yɛrɛ suruman ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ o de kama Diriba Maa ni ale ye Colonel Sulemani Danbele ale y'a yira k'a fɔ bi banbaaciw yɛrɛ kɔni ayiwa sigiyɔrɔ t'u la jɔcogo t'u la u kɔni u bɛ biribiri la n'o ye boli ni senfa ye nka u ka boli ni senfa kɔnɔna la baara minnu b'u bolo ka kɛ o de ye ka se ka mugujugu k'olu bi Mali fintigilakaw fo ka taa se maliden nana masumalenw olu yɛrɛ kɔni ɲɛ n'an y'a jateminɛ kabini décembre kalo tile 12 ye san 2022 i b'a ye Colonel Sulemani Danbele a kɔni bɛ min ye baaraba minnu kɛra Mali fintigilaka fɛ ka tila k'i da don olu yɛrɛ kɔni na ka bɔ yen ka na se novembre kalo tile 5 yɛrɛ kɔni ma i b'a ye kunnafoniw kɔni sɔrɔlen min ni o bɛ tali kɛ Ororo ale ni Sofara yɛrɛ kɔni ni ale bɛ Sofara mara yɛrɛ kɔni fɛ o de kɛra sababu ye ka se ka banbaaci maa 10 ka se ka dankari kɛ olu la min bɛ tali kɛ bagan 400 o de kɔni sɔrɔla banbaaciw ko dɔgɔkun 2 tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa tile 19 novembre kalo 1 in na ayiwa banbaaci maa 13 minnu ni olu ye bɛlɛnikɛlaw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni yera Sɛgɛtum ale ni Sama mara yɛrɛ kɔni na ni o bɛ Bangasi yɛrɛ fɛ Bangasi yɛrɛ kɔni fɛ nka o kalo 1 o tile 30 n'o ye novembre kalo ye i b'a ye Mali fintigilakaw min ye tɛnɛnku ye ayiwa u kɔni ka wulikajɔ de kɛra sababu ye min bɛ t'i jɔ balo tɔni 15 la ni banbaaciw kun kelen bɛ k'o minɛ malidenw na k'o ye Zaga ye o de kɔni tɛmɛna ka taa n'o ye Seware nka halisa min ye Sulemani Danbele Colonel Diriba Maa ale kɔni y'a yira k'a fɔ banbaaciw i b'a ye u ka wulikajɔ cayalen bɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nka o ma bali Mali fintigilakaw fana ka wulikajɔ k'a k'u nɔfɛ Kayi Kucala Sikaso Yoroso i b'a ye fintigilakaw kɔni ye u dagayɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka min ye k'olu yɛrɛ kɔni filenkolo n'a dagakolo yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ci o sɔrɔla wulikajɔ min fɛ o de ye opération kɛlɛtigi fo ka taa se plan Maliko olu kɔni ka baaraba ninnu yɛrɛ kɔni fɛ nka hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen n'o ye jɛkulu ye olu kɔni b'u sɔnna hali bi ko adamadenya hakɛw o sabatili ayiwa ka se ka kuma kɛ ka bɛn n'o ye nka Mali ɲɛmaaw kɔni fana ye u dantigɛ ayiwa min bɛ tali kɛ o sira yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan ayiwa maa dɔw olu b'a fɛ Mali ni jɛkulu minnu bɛ baara la walima jamana min bɛ baara la n'o ye Irisi jamana ye k'olu bɛ ka bingali wale ta ka ɲɛsin maliden nanamasumalenw ma Sulemani Danbele Colonel Diriba Maa a kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni nkalonfin wa k'a fɔ k'a nɔgɔ bɛɛ bɔ a la wa ko maa dɔ de dogolen bɛ nin kɔfɛ walima jamana dɔ de dogolen bɛ nin kɔfɛ ka se ka dɔw yɛrɛ kɔni bila nin wale nasuguya la ko tiɲɛ foyi den kelen t'a la bi anw ka jamana kɔnɔ a sɛbɛnna Umaru Janmoyi fɛ min ni an y'a bɔ l'officiel ale kɔnɔna la. Umaru Janmoyi an ka foli b'a ye ani l'officiel fasiri kɛbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ taa Soir de Bamako la hali bi ale ka min bɔra arabadon décembre kalo tile 21 san 2022 a ka bɔ ko 5951 na
Ayiwa sɔrɔli Bamakɔ alisa ale b'a fɔ min ye ayiwa banbaci kɛlɛ ye a to sira tɔ kan k'a laguwan ka bɛn ni desanburu kalo tile 18 ka taa bila tile 19 na min ye wulikajɔba o kɛra Mali finitigilakaw fɛ a sɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Team Ama ale yɛrɛ kɔni mara la o de kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbaci maa caman yɛrɛ kɔni na maa 40 ɲɔgɔnna si o fana minɛra ka di ni o ye finitigilaka ɲɛmaayaso min bɛ yen yaasa olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa n'i ye kunnafoni yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ i b'a yira k'a fɔ État islamique olu dayɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ min ye Team Ama yɛrɛ kɔni mara la ayiwa Mali finitigilakaw ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma o wulikajɔ kɔnɔna la u ye dankari kɛ maa 10 na ayiwa maa 10 min tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ o dugusɛjɛ u ye zolendaw ni munumunu salo ka se ka olu kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko ratissage o de kɔni fɛnɛ nana laban tuguni ka se ka maa 40 sika kelen bɛ minnu na k'olu minɛ banbaciw n'u yɛrɛ kɔni yɛrɛ kɔ ka b'o la moto fo ka taa se u bolofɛn wɛrɛ ma n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye olu kɔni sɔrɔlaw kɔ n'an taara Gawo i b'a ye État islamique maaw olu ka wulikajɔ fanga yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ bonyalen bɛ yen nɔ ayiwa a ko yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ayiwa ni ayiwa totigi to fiyɛ totan to fiyɛ ko totigi na sankolo yɛrɛ kɔni fiyɛ bari olu ka mara u b'a fɛ k'a sigi min ye Gawo fo ka taa se Menaka yɛrɛ kɔni mara ma nka bi an bɛ waati min na Mali finitigilakaw olu ka wulikajɔ fanga yɛrɛ kɔni bonyali min kɛra o de kɛra sababu ye ayiwa banbaci ninnu kɔni u daga bɛ ɲini ka bɔ anw ka jamana da la nka ko k'a ladɔnniyali kɛ u ka wulikajɔ min ye Menaka ye ale de kɛra sababu ye maliden caman olu kɔni wulilen bi ka bɔ u sigiyɔrɔ la bari ka d'a kan yaasa ka taa bisimila minɛ yɔrɔ la yɔrɔ min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye minɛ min n'u bɛ so kɔrɔ bolofɛn min n'u bɛ so kɔrɔ u kɔni bɛ ka taama ni wulikajɔ ninnu kɛ n'olu ye yaasa k'u kisi banbaci u n'u tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ma parce que ale sɛbɛnna min ye Umaru Angoyiba fɛ i na komi i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na Soir de Bamakɔ olu ka bɔli don. An bɛ Umaru Angoyiba fo ani Soir de Bamakɔ bɛɛ lajɛlen. Umaru Angoyiba i balimakɛ don. Nouvelle Horizon an bɛ taa Nouvelle Horizon na ale ka bɔ ko 6541 na min n'o bɔra tarata don décembre kalo tile 20 san 2022 ale ye mun fɔ. Ayiwa Nouvelle Horizon na Fatumata Tapili i na komi i yɛrɛ fɔ cogoya min na n'i ye dolen filila kɔni ɲɛ guwanen ayiwa i b'a sɔrɔ a ka dolen de balannen don bi an bɛ waati min na n'i ye an ka CEDEAO jɛkulu min don ni Mali yɛrɛ kɔni b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a ye waati tɛmɛlenw na u y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na banbaci kɛlɛ a kɔni sera yɔrɔ la a b'a kun bɔ olu ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni a bɛ fɔ min ma ko FAHI ni olu bɛna kɛ kɛlɛkɛcɛw ye CEDEAO yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nka i b'a ye Dr Abdel Fati Musa ni ale yɛrɛ commissaire aux affaires politiques ye min ka ɲɛsin bɛn basigi yɛrɛ kɔni ma CEDEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye min bɛ tali kɛ chef d'état major la n'o ye finitigilakaw olu ka ɲɛmaayaso CEDEAO jamana yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu kɔni ti ye sigi min kɔnɔna la u y'u ɲɛsin baarabaw ma tile fila baara yɛrɛ kɔni a kɛra nin kɛcogoya la ayiwa ni o bɛ tali kɛ ka se ka kulu labɛn kulu min ni o bɛna se ka CEDEAO jamana yɛrɛ ka bɔ banbaciw yɛrɛ kɔni olu ka jɔnjaju yɛrɛ kɔni kɔrɔ i b'a ye mun sigi min laban min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa jateminɛ min kɛra a la u y'a ye k'a fɔ bi basigibaliya kɔni ayiwa min ye lakanabaliya ye a ɲɔɲalen bɛ anw ka jamana ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o kɛra sababu ye maa kan ka i sigi ka miiri ka fɛɛrɛw tigɛ banbaci kɛlɛ anw bɛ se ka dankari kɛ a la cogoya min na o hakilina de kɔnɔna la n'i ye Nafizi Abdulayi Dama ni ale ye commissaire au service intérieur ayiwa min ye CEDEAO jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na yaasa ka se ka dankari kɛ nin basigibaliya la an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɔ min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye ayiwa an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛlɛkɛcɛw ayiwa a ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ayiwa ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ fɛɛrɛ mun b'a to banbaci kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ banbaci kɛlɛ bɛ se ka bɔ anw ka jamana ninnu kɔnɔ la cogoya min na i b'a ye o ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ n'o kɛra ka bɛn ni samedi yɛrɛ kɔni sibiri décembre kalo tile 17 i b'a ye min bɛ tali kɛ kunnafoni di u ka kunnafoni di baarakɛdaw la ayiwa olu kɔni ye sigi kɛ ka bɛn ni tɛnɛndonya yɛrɛ n'o ye décembre kalo ayiwa tile 19 ye o tɛmɛlen
olu ye hakilina caman wɛrɛ kɔni bila mun b'a to banbaaci kɛlɛ yɛrɛ kɔni o bɛ dankari bɛ se ka k'o la cogoya min na ayiwa o don kelen yɛrɛ kɔni na i b'a ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ ka hakilina ta yaasa an ka se ka kulu dɔ sigi o kulu in de bɛna kɛ sababu ye ka banbaaciw k'olu kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a yira k'a fɔ don n'a nataw la sigi ninnu ko olu bɛna kɛ hali n'o y'a sɔrɔ Mali Guinée Burkina olu yɛrɛ kɔni ma ye nin sigi ninnu na don n'a nataw la laɲini ye ka se ka CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin fɛɛrɛ ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni tigɛ yaasa dan bɛ se ka kari banbaaci kɛlɛ ani fanga jamana minnu fɛnɛ ka CEDEAO jamanaw la ni fanga jaso yɛrɛ kɔni bɛna kɛ yen nɔ ka se ka kɛlɛcɛw labɛn kɛlɛcɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa k'o kow bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la parce que a sɛbɛnna Mahamani Ture fɛ i b'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na Nouvelle Horizon n'o ye ɲɛda kura ye olu ka sɛbɛnni don. An bɛ Mahamani Ture fo ani Nouvelle Horizon bɛɛ lajɛlen an bɛ taa hali bi Soir de Bamako la min ni o bɔra tarata don décembre kalo tile 20 san 2022 ale k'a bɔ ko 5,950 la. Ayiwa Soir de Bamako olu ka bɔli ani u ye min fɔ Fatumata Tafili i b'a ye min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw olu ka minisiri ni o ye colonel Sadio Kamara wa a kɔni ye a yira k'a fɔ n'i ye furuku basigibaliya la anw ka jamana kɔnɔ n'i ye a cayalen ko ayiwa marakala zone o tɛ fila ye Binanjan kɔ hali n'o y'a sɔrɔ a tanyara Ala ka hinɛ a la min bɛ tali kɛ MINUSMA la bi a ko n'i ye ale yɛrɛ kɔni ɲɛ bɔ a la ko a tɔni ani bɛn MINUSMA min ni ale nana anw ka jamana kɔnɔ kabini waati jan laɲini yɛrɛ kɔni ye mun ye ayiwa yaasa basigi bɛn ani keleya o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka nali a ye kɛra sababu ye ka se ka basigibaliya ka se ka ko wɛrɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn anw ka jamana kɔnɔ nin kɛra kɛnɛ kan kɛnɛ min ni a bɛ fɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma ko cérémonie d'ouverture ni o kɔni tun ye baara ɲɛbila baaraw ye ni a bɛ tali kɛ a 28 na ni min bɛ kɛ école de métier de la paix olu bulonni bɛ yen Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la anw fɛ yan ni a kɛra ka bɛn ni alamisa don décembre kalo tile 15 ye nin kɛnɛ kan colonel Sadio Kamara ayiwa a bɛ tiɲɛ k'a fɔ kafetigi ɲɛna ka taa ni a ka buru jala ye o dɔ ye mun ye kɛnɛ in kan a ye fɛɛrɛw de bɛ tigɛ minnu b'a to jamana ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu ni olu ye cɛncɛnkan jamanaw kɔni ye i b'a ye kuma ninnu kɔni taa ni ka segin caman o kɔni o bolila olu yɛrɛ kɔni kan min bɛ se ka kɛ misali ye fɛɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana ninnu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma yaasa anw bɛ se ka an taabolo k'olu falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaaciw olu yɛrɛ kɔni y'u sigicogo k'o falen cogoya min na yaasa anw bɛ se ka dankari kɛ o la colonel Sadio a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ la nka o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ a ye min bɛ tali kɛ laseli fɛnɛ la tuguni anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko n'i y'a ye basigibaliya a ɲɔ yɛrɛ kɔni ɲalen bɛ anw fɛ yen n'i y'a ye gɛlɛya bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni bolo ka se k'a ka lakana yɛrɛ sabati bari maa bɛɛ lajɛlen ayiwa ko min ye ɲɔsusulaw ye k'an bɛɛ lajɛlen ŋaniya tɛ kelen ye bari ni MINUSMA y'i kamakun dogo anw na ko ɲɔ a tɛ jɛ o de siratigɛ la a y'a yira k'a fɔ anw ka gɛlɛya ninnu n'i ko k'i bɛ a fɔ ayiwa i bɛ MINUSMA i bɛ ale ta tɛgɛ ma ale ka wulikajɔ ayiwa ni o laɲini ye ka bɛn ni basigi don an ka jamana kɔnɔ nka taabolo min yɛrɛ kɔni b'a la o t'a yira Mali la a n'a denw na ko olu yɛrɛ kɔni ka taabolo in ko a bɛna kɛ sababu ye ka bɛn na don anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Fatumata Tafili parce que a sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la. Yusuf Konate an ka foli bɛ a ye ani Soir de Bamako bɛɛ lajɛlen an bɛ taa la lettre du peuple la. La lettre du peuple ni ale ye jamanadenw olu ka bataki ye ayiwa jamanadenw ka bɔ ko 239 na ayiwa lettre du peuple i y'a fɔ cogoya min na jamanadenw ka bataki a bɛ ale ko fɔ bi an bɛ waati min na n'i y'a ye k'a fɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ colonel Ismaël Wage fasiri ye a sɛbɛnbaa y'a yira k'a fɔ ko ayiwa Wage a bɛ taabolo min kan k'a k'a yɛrɛ ɲɛfɔ i b'a ye a ka baarakɛyɔrɔ la ni o ye minisiriso min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ ka se ka cɛfɔ ni kan bɛn ka malidenw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ale ka baara bɛnnen b'o ma a ka ciden min bɛ walima a ka chargé de mission ayiwa o min bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ Seku Boli
bi an bɛ waati min na ministère sun yɛrɛ kɔni na e ko Seku Boli a ma kɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye wa bari ka d'a kan kuma minnu n'o olu bɛ ka sɔrɔ a da ɲininkali bɛ yen yalima Ismail Wage colonel ale ka kumakanw don wa walima kuma ninnu a bɛ ka fɔ waati min na Wage k'a tɛ ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni mɛn wa ninnu kɛra ɲininkali ye ayiwa min bɛ tali kɛ lettre du peuple la olu ye tomi yɛrɛ kɔni bila n'o ye ɲininkali tomi ye bari ka d'a kan Ismail Wage halisa a ma fɛn fɔ ni Seku Boli a ka kuma fɔtaw ani a ka taabolow ye ayiwa o de kama min bɛ tali kɛ soir du peuple la min bɛ tali kɛ lettre du peuple la olu ko Ismail Wage ayiwa ko a ka a dan tigɛ o de la i b'a ye Seku Boli ko marifa yera a bolo min ni o tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ayiwa a bɛ ka min ko o gulon ayiwa a disi yɛrɛ kɔni a bɛ ka min gulon ayiwa a yɛrɛ kɔni nisɔndiyalenba wasalenba ayiwa yalima nin kan ka ye Seku Boli ko wa maa min ka baara kan ka bɛn ni basigi ma ka malidenw fara ɲɔgɔn kan i b'a ye ja dɔ kɔni bɔra o ja b'a yira k'a fɔ Seku Boli ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛ bagabagali kan k'o ta k'o ɲɛsin Mali filalakaw olu yɛrɛ kɔni ma i b'a ye bi an bɛ waati min na maliden caman de kɔni bɛ dusumakasi o kɔni o kɛra olu yɛrɛ kɔni ta ye ayiwa ka ɲɛsin n'o ye Seku Boli ale ka nin taabolo in yɛrɛ kɔni ma ayiwa ale mun ka baara kan ka kɛ ka se ka malidenw kɔni fara ɲɔgɔn kan ayiwa bi ale kɔni ɲɛ jɔlen bɛ ni o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ filakan fɔ ayiwa maa minnu yɛrɛ kɔni fana bɛ yen n'o olu yɛrɛ kɔni ye fila ye e ko an bɛ ka taa sira min fɛ ka se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan a tɛna gɛlɛya don o la wa i b'a ye o de kɛra sababu ye Joliba TV ale yɛrɛ kɔni sanfɛ ni a bɛ fɔ min ma ko CSDM ne yɛrɛ bɛnkɛ a maa ɲɛma ayiwa fo ka taa se Capital Fulako ale maa ɲɛma naani na n'o ye Mohamed Sherif Aidara ale kɔni ye jamana ɲɛmaw ka se ka u wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ procureur ye kɔni na ayiwa yaasa ka bɛn ni Seku Boli ale ye kuma min fɔ ani marifa min yɛrɛ kɔni b'a bolo n'a tɛ sariya kɔnɔ yaasa u ka wuli k'u jɔ baara min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ u k'o kɛ yalima jamanaden nana masumali kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ka baara bɛnnen bɛ ka se ka bɛn ni basigi don an ka jamana kɔnɔna la yalima ni kɛlɛkɛminɛ marifa sugu o kan ka sɔrɔ o bolo wa cogoya jumɛn de la n'a bɛ y'a bolo a kan ka kɛ sariya jumɛn de kɔnɔna la ninnu kɛra ɲininkali ye nka Mohamed Sherif Aidara ale kɔni y'a jira k'a fɔ jamana kɔni kan ka fɛn bɔ wali min yɛrɛ Seku Boli kɔ jamana kɔni k'a ka fɛn b'o la n'o ye marifa sɔrɔlen a bolo a ka so kɔnɔ min ni a tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye CSDM maa ɲɛma ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka kuma la a ye a ka tiɲɛnijɛ ka se ka o ɲɛfɔ jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri ɲɛmaw n'o olu ye procureur yɛrɛ kɔni ye nka yaasa Seku Boli ayiwa a ye wale min kɛ n'o o y'a sɔrɔ ale bɛ sariya kunna ni a kan ka ɲagi ni sariya de ye wa anw bɛ sɔrɔ k'o dɔn a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na a tɛ se ka tɛmɛ anw hakili yɛrɛ kɔni fɛ fiyewu ka maa ye maa min ka baara kan ka kɛ bɛn ye ni marifa taara o yɛrɛ o bolo ani o bɛ ka anw ka jamana yɛrɛ ka se ka a buruja cogoya min na fo ka taa se jamanaden dɔw yɛrɛ kɔni ma ayiwa ka dankari kɛ olu la ni kumakan dɔw ye i b'a ye Kalashnikov double chargeur ko o de kɔni yera a kɔrɔ o kama kiiri tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune naaninan ta wele bilal'o ma nka bataki min ni o fana sɔrɔla a b'a jira k'a fɔ lettre du peuple ka kuma la ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ bataki wɛrɛ yera bataki min n'a bɔra maa dɔ yɔrɔ la ni a tɔgɔ yɛrɛ kɔni ma fɔ nka o sen fɛ o b'a jira k'a fɔ min ye procureur ye commune naaninan fo ka taa se commune wɔɔrɔnan kɔni ta ma ayiwa min ye minisiri Kasoge ye ayiwa bataki kɔni cira olu ma yaasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ Seku Boli ale ka nin hakilina in na parce que a sɛbɛnna Bamoyi Jalo ale fɛ an ye min bɔ lettre du peuple ale kɔnɔna la Bamoyi Jalo an ka foli b'a ye ni an bɔra lettre du peuple la an bɛ na la preuve la preuve ale ka bɔko sabanan min ni o kɛra ale ka bɔko sabanan o ye mun ye ayiwa la preuve ayiwa o ye ayiwa la preuve i b'a dɔn k'a fɔ ale ka bɔko sabanan i n'a fɔ min Fatumata Tapili i yɛrɛ kɔni ye a fɔ cogoya min na hakɛ to bɔko sabanan tɛ bɔko 178 de don ni ne bɔra tɛnɛn don awɔ fɛn t'a kɔnɔ yen nɔ ayiwa basi tɛ hakɛ to b'a la ayiwa la preuve ale ka bɔli la an bɛ hakɛ to ɲini
la magani fle maga bela jine la prévu ka bolila ale koni soni si mime talike mam sardin ale manyema mali islamiaton amanyema Ousmane Chérif Madane Aïdara afogaja ngame Said Chérif Ousmane Madane Haïdara Kele Bastande ba Madane di ayi ne ko atoko di forma de tale wa photographe nous avons photographe et ko ni poni sabu wala ya de c'est musabu batena de wacha ku et de kalandia ande ay meni wudru ci folo de tapi ni lara la beso ni ngan na ayi akanga ketiu ni koni ni turanyama mami ko kadala adra dole ere mse tumela eso mote ne fadu lama na ina tsaka bere fanya ali to kayre ai ali tika so fanya siri ne afoto gudi imka foto ko na at 14 to ne ma ko on da ma pour son excellence du ai teo jumenu mi forage ya fotiri ayi kalandi ya onye dumbe na mo excellence aburi ta on koke e fara kele ga to ko wale so fara ronga ayo basite kafolike mi amsardim tondi bela jelina ni watina ibaye Ousmane Chérif Madane Aïdara aywa ale koni ye boli min konnala ni la prévu koni i soni sibuka aywa ni obeke sharia ibaron ka fo Fatoumatta Tabili bi ayda ka fo jamana re koni me wati mina aywa ni ko iba fo akagere iba fo ka dori koni to ala bi ambe wati mina gereya aywa akoni akera jamana kono fo kase akoda ya koni ma ibaye bi ambe wati mina aywa Ousmane Chérif Madane Aïdara ale boli minke abe mi ye sharia yira ka fo dona na taula sigi bile mi obayi ni o la bembe sina yasa minyi wulika jo balaba mi ni akanga ke anka jamana kono mali de kera koroni ka yanka ni bayan fa foka take mali ko kan jamana ore konina ambela jiren ka so ka wuli ka se ka fereke anka jamana la ibai ka fo bi ayira ka fo mi me talike anka jamana fanta ani nani bela jirina ni tara siraba dawla kata bolon kono ibai ka fo o geleya o de be bela jelen ko ni da kono mi metali ke sugula a geleya ni ko ki ba fo ka do de to mi ye lakana baliya ye obe basi baliya obe anfi bamba ci wole ke bo olu yere ko ni mi ka bi an balima muso olu yere ko ni ga aywa ibaye gouvernement yere ko ni ale yere ko ni be siglinga tamala geleya ni anyona si chama kabura bi ame wati mina anka jamana konna la alisa aywa kabeni sigi wonkele aleni aywa nunu ni bigali wale biga soro jamana wo Afrika nyesi anka jamana ma obiga ke sababu ka anka jamana ka seka bla akelina ukabui mi metalike jamana konna rela adeno be nino ni olu ye chake daw barakela ye olu koni be akayini fenela o keleme gele ya bayi anka jamana re koni konna la iwila dugu jera aywa ibe dugu kono ni kuma nunu ani ni kewale nunu olu doro ne be sena ali no yaso koloshi batigu olu yere koni be dugu yere koni na gabi ambe wati mina jamana yere koni akagele ukama Ousmane Chérif Madane Aïdara ale koni ye wile yere koni bla wile mi blala kasika nyeshi jamana nyemo yere koni mafolo aywa anka bela jele name min b'i fɛ a lamɛn min t'i fɛ i k'a lamɛn a bɛɛ lajɛlen ye maliden de ayiwa o hakilina ye jumɛn u b'a fɛ ka mun fɔ kungilenna jumɛn b'u la ayiwa dɛmɛ jumɛn de b'u bolo ka se ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma hali n'o y'a sɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kɔbala Mayiga ale ye discours min ni a kɛra kunkɔrɔta ye ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ ma fo ka taa se Abdoulaye Mayiga ma a ye anw ka jamana k'a kunkɔrɔta nka k'an kana ɲinɛ k'a fɔ ayiwa kumaba ninnu kɔfɛ kungo be minɔgɔ be yen nɔ o kama jamana ɲɛmaaw u ka sɔn a den bɛɛ lajɛlen na ka u lamɛn u ka fara ɲɔgɔn kan yaasa anw bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na ka jamana dɛmɛ a bɛ dekun min kɔnɔna la ka se a ka bɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale bɛ wele bila min ye politiki tɔn fo ka taa se tɔn wɛrɛw minnu ni olu sigilen bɛ malidenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛta yɛrɛ kɔni kama yaasa wulikajɔba laban u ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ
do balaba o ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ yasa min ye bɛn ni kile o bɛ se ka na cogoya min na ka an jɔ tiɲɛnijɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna k'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn lebu ye ka tiɲɛnijɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dankari wale ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma o de kɔni kɛra ale ka laɲini ye ayiwa ni laseli yɛrɛ kɔni kɛra waati min na parce que sɛbɛnba y'i yɛrɛ ɲininka a tɔ tora sa an k'a ye ayiwa a wale ninnu kɔni bɛna kɛ cogoya min na nka i b'a ye wele min kɛra anw yɛrɛ fa fɛ ayiwa i b'a ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Fatumata Tabili wele in kɔni a jaabira maliden caman yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa olu taara ka taa n'o ye politiki tɔn ye fanga ɲini tɔn fo ka taa se tɔn wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ka taa min ye ka an ka cɛkɔrɔba k'ale lamɛn donna nataw la ayiwa wulikajɔ tɔ ni a bɔra min na an n'o fana kɛ fasiri ye ka di maliden cɛman ni musoman ma a sɛbɛnna Umar Konate fɛ an ye min bɔ la preuve kɔnɔna la. Umar Kanute an b'a fɔ ani la preuve bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka Jamiyatul Ansarudine bɛɛ lajɛlen fo wagati na. I b'o ɲɛdɔn ne ko k'i ka tɔgɔ fɔ ayiwa m'a fɔ ne ye tɔgɔ fɔ i ye tɔgɔ fɔ ayiwa baasi tɛ n'i ye tɔgɔ fɔ an ka taa le triomphe du peuple an bɛ don kɔnɔ ale ka bɔ awɔ kɛmɛ sabanan min o bɔra juma don décembre kalo tile 23 le triomphe du Mali ni a bɛ fɔ ko Mali ka se ale ye bɔli kɛ min bɛ tali kɛ musoba min y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɛ sunɔgɔ fo maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ayiwa olu kɔni sago u ka se ka sɔrɔ cogoya min na bari a y'a ye k'a fɔ jamana in a tɛ jɔ fiyewu fo a den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ayiwa olu ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa olu ka kɛ kelen ye o de kama ale ye wulikajɔba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka coordination min ni o bɛ Kayi ɲɛmaaba o de ye Dawuda Kamara ye olu yɛrɛ kɔni ye baara ɲɛminɛ baara min ni o bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko jibondon belebelew ka se ka olu sigi min ye Kayi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kalanso min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Legal Segu désert n'a bɛ fɔ min ma o école 6 o kɔni kɔnɔna la min ni a bɛ Kayi yɛrɛ ba kɔfɛ ayiwa o ka bɔ yen Legal Segu kelen na min ye ayiwa 1 2 3 fo ka taa se A ni B yɛrɛ kɔni ma ka se k'o fɛnɛ d'a kan ka bɔ yen seconde sigili min yɛrɛ kɔni bɛ Bakunda 1 ayiwa min bɛ tali kɛ nin baara ninnu na ni o ye jibondo ye ka se k'a sigi yɔrɔ min na cogoya min na ka bɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko le 3e désert min bɛ tali kɛ o premier sigi ni a seconde sigi yɛrɛ la Bakunda 2 ayiwa mouvement Anbiko olu ye wulikajɔ belebele kɛ nin nɔ yasa yen bɛɛ lajɛlen kalandenw olu bɛ se ka jibondo sɔrɔ cogoya min na a bɛ t'i jɔ fo ekɔliso 10 ɲɔgɔnna si la min ni olu yɛrɛ kɔni ye jibondo yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a sababu kɛ mouvement Anbiko o n'u ka hakilina n'u ka kungilinna bari u ka hakilina dɔ ye yasa min ye ayiwa lakana u ka don kalanso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kalandenw bɛ se ka ji jɛlen sɔrɔ cogoya min na ka se ka o k'u min ni ji ye ayiwa o ka bɔ yen u b'a to u bɛ se ka kisi banajugu ani banamisɛnninw olu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ olu ka kungilinna ayiwa sariyaba min yɛrɛ kelen bɛ ka min ye an mouvement Anbiko yɛrɛ kɔni sigi ayiwa o de ka hakilina dɔ ye n'o ye ka jibondo sigi mais malidenw ye u bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ɲɛta o fana bɛ se ka sabati cogoya min na ka bɔ yen mouvement Anbiko halisa kidali taama min yɛrɛ kɔni kɛra dɔgɔkun kelen tɛmɛlen kɔfɛ Madame Sissoko Fadima Touré ale yɛrɛ kɔni ye bisimila minɛ mouvement Anbiko ayiwa a jabala yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ma ɲɛma danga n'o o ye Binta Ɲani o ka bɔ yen ale ni secrétaire général Makan Sidibe ayiwa o kɔni ye min ye tali kɛ Madame Sissoko Fatumata Touré ka se ka olu yɛrɛ kɔni bisimila yɛrɛ kɔni minɛ u ka taama kɛlen kɔfɛ ka bɔ Kayi u bɛ taa ka bɔ Kidali a kɛtɔ b'a la u bɛ taa don min na kɔni u taara min bɛ tali kɛ jigisigi bɛn ayiwa malidenw olu ka kɛ kelen ye ɲɔgɔn dɛmɛ ayiwa k'o ɲɛsin maliden yɛrɛ kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u taara ni o hakilina de kanu ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma se fitinin min bɛ mouvement Anbiko ye k'o yira maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali muso ani a denmisɛnw ayiwa Madame Sissoko Fatumata Touré a kɔni nana ni o nisɔndiya kelen ye mouvement Anbiko a so belebeleba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ Kidali nka Kidali maa ɲɛmaaw olu kɔni ye a ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ntala o maa ɲɛma ayiwa min ye donbolo kunkurunin ye n'a bɛ fɔ o ma ko cadeau k'o kɛ ka n'a di mouvement Anbiko a maa ɲɛmaaba n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ayiwa ani mouvement Anbiko a maa kelen-kelenna olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ma ayiwa min ye ayiwa cadeau in kɔni a dira
binta ñani fo ka taa se min ye magan siribe ayiwa ko olu k'a lase ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ma n'o ye fatumata batuli ɲani a ma daw ma mouvement ambiko u ye wulikajɔ kɛ tuguni ka taa min ye segu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u taara ka taa kalanbolo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la pelengana muso olu yɛrɛ kɔni ma min b'a to an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw an bɛ se ka olu bayɛlɛma cogoya min na desanburu kalo tile 17 san 2022 ayiwa so belebeleba kɔnɔ ni o ye kalanso ye ni a bɛ so la min ye muso yɛrɛ kɔni tɔgɔ la so ye pelengana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni mouvement ambiko ka se ka kalanbolo di musow ma o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni nun donna yen nɔ ayiwa i b'a ye bi an bɛ waati min na ya fatumata batuli ɲani a kɔni ye a yira k'a fɔ nisɔndiyaba o de kɛra o de y'a to ale yɛrɛ kɔni ye nin kɛnɛ in ka se ka a ɲɛ minɛ nka kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan i b'a ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ t'i jɔ muso jɛkulu 300 ɲɔgɔnna si la ayiwa ni olu sɔrɔla u ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko réseau des femmes de pelengana ni o yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni tun ye madame samake fatumata kamara i b'a ye kalanbolo minnu dir'u ma a tun bɛ bolila jumɛn kan o de ye safunɛdege fo ka taa se tigɛdɛgɛ dilan ma ale ni ka se ka foniyo n'o ye fini ye ka yɛlɛma cogoya min na ani cɛgɛ dilan ayiwa fo ka taa se a bɛ fɔ min ma ko an bɛ min don an ka finiw na gɔmi ka taa se wusulan dilan ale yɛrɛ kɔni ni situlu dilanw ayiwa ninnu kɛra baara ye baara min ni mouvement ambiko yɛrɛ kɔni y'a kɛ ka ɲɛsin pelengana muso yɛrɛ kɔni ma nka i b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan a kɛra nisɔndiya belebeleba ye ka ɲɛsin min ye ayiwa a tɔnɔ bɔbaw olu yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw a kɛra sababu ye olu ma u bɛna se ka olu yɛlɛma ka kɛ donna nataw la min ye sɔrɔ sira ye yaasa musow olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka bɔ den kɛrɛfɛ la cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ ye mouvement ambiko olu ka sigicogo u ka hakilina u ka dɛmɛ min ni olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin mali musolakaw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma mouvement ambiko an b'u fo u ka cɛsiri la nin ye u ka dɔgɔkun kibaruyaw ye. ayiwa an foli bɛ mouvement ambiko ma Basili sɛbɛnna. Ayiwa mouvement ambiko a bɔra mouvement ambiko yɛrɛ kɔni de kɔnɔna la ayiwa fasiri jɛkulu bɛɛ de ka le triomphe fasiri jɛkulu bɛɛ olu ka tɛgɛnɛ don Fatumata Tapili. ayiwa an ka foli bɛ mouvement ambiko ye k'u ni cɛsiri hali bi u kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ dɔrɔn u kana formation di radio FM musow fana ma. i n'a fɔ formation jumɛn. n'u sera ka min k'a ye dɔrɔn an kɔni b'a fɛ. ne bɛ bɔ sa n'i y'a fɔ dɔrɔn ne bɛ bɔ kuma da ye. kuma bɛ ka f'i ye ɲɛna depuis dɔgɔkun tɛmɛnen na an bɛ ka kuma fɔ. mais tabi depuis dɔgɔkun. foyi ma kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun wɛrɛ bɛ ka na dɔwɛrɛ fana bɛ ka na de. a kɔni k'a lajɛ a bɛ se ka formation min k'an ye. ayiwa baasi tɛ. a k'o k'an ye. layidu kan tɛ nka ni ala sɔnna a ma an ɲɔrɔ ye min o bɛ sɔrɔ. ayiwa an y'a mɛn. parce que cogo di Fatumata Tapili. révélation na ale ka bɔ ko 617 min y'o bɔra jumadon décembre kalo tile 23 san 2022. révélation ale de bɛ ko dogolenw ka se ka olu da kɛnɛ kan jamana in kɔnɔna la bi hali n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ taji ko gɛlɛya ayiwa o kɔni o bɛ ka jateminɛ an ka jamana kɔnɔna la o ma bali min ye révélation ye olu k'u da don a la station minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a kɛlen bɛ sigiyɔrɔ ye fan bɛɛ lajɛlen na ayiwa kɔlɔlɔ ni a gɛlɛya a bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'i ye Bamako ta k'a lajɛ i n'a fɔ min duguba caman ayiwa nin n'a ɲɔgɔnna si denw olu de kɔni bɛ yen nɔ station kɔni a sigilen bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kaburu da o tɛ to yen ayiwa jama fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o tɛ to yen min ye dunanjigiso ye olu yɛrɛ kɔni tɛ to yen ayiwa station i b'a ye fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la mun ye concurrence yɛrɛ e ko o b'a la bilen wa bari ka d'a kan taji feere yɔrɔ olu bɛ sigi ka gun ɲɔgɔn na ayiwa sɔngɔw o kɔni o bɛɛ ye kelen ye taji feere yɔrɔ olu de bɛ min ye ka sigi ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma wa a tɔ kɛra garisɛgɛ ko ye u b'a fɔ bamanankan na cogoya min na ko maa garisɛgɛ dumatigi ko o de bɛ ji feere baara la nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye Fatumata Tapili min bɛ tali kɛ taji so ninnu yɛrɛ kɔni na ayiwa don n'a nataw la n'a ko k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye e ko jɔn de bɛna se k'a da yɛrɛ kɔni fɔ ala k'an kisi tajiso ninnu u sigilen bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ kɛ min ye dunanjigiso ye n'a bɛ fɔ minnu ma ko hôtel walima jama bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na i b'a ye k'a fɔ station dɔw kɔni gunnen bɛ o yɔrɔ ninnu na
kala kan kisi ni do mina a do re koni tasmata eko akobe ke tugudi akololo o fanga o beso nga buya de wa yani o te niye blasrali kanye mi ni akera revelation mo fe kanyesi jamana nyemo mo ali no ya so wati temelo na ubulika jo koni kera nga abenyinu fe tuguni alisa mi ni kaseka ubulika jo ke bari kadaka niye niteseka aliwa isi etaka bwano la ni ede nyema jo station re koni gungungune na nyogona pasiri se bamba ayida do krengene ala titibu sira yere koni fe mi na beta fokulguru ni ye alere koni taka laje ni ye yoro kungurun da ibe se kata station fe station biseba nyogona shi wa ni ko kibe kilometri tan nyogona shi boli ibe station mi jate akono abeti jo fo station biseba nyogona shi la ko anga donc ka fo ni wale ni koni mi ka yanga jamana kono akololo tante yalima abe sharia kono wa sharia du bloku sigwa fere jumene kanga sigi nunu kala ni galiye mi ni akera revelation a fasiri se mbare koni fe no ye amadou te dasowe ambe afo ka revelation ma bela jene fo ebra station ka sigi ko sharia du siga jon mi yoro duma al mauti ke ko yoro dole tini wa ko ni anga yoro kana usigi wa tapi ni ebe se ga yoro sa me ta sa ka fo kimna ke station mena ni yoro fere lima ni amina ki usage commercial fene ibo fene nyefodi o de kan fo yoro fere to maintenant ça donc yoro sa ne duguro sa nga duguro ente donc mu mana njamo kaka donc il va so yoro do be ni no fere no be no lu te se ko lu manga ke ni no me ba be ya nga jimana kono e ba yi glom yoro be joka nyeshi misiri manga jimana kono atuka ali kaburu do station maro fana gelera mana ta chen la sanga shuire ko ni pele ma ti mo mu sa anga shu saraka wana ko wata kla tro war la so lu ma ti kaburu ko ni bunyaka mana gelera tu aiwa amta swade bama kula swala alika tenedo boli ni akaboko badru ni keme konontoni binani konontona ulufo aiwa swade bama ko ka boli mi kera ina kumia fotoka mina chedo bini no aleko mashi dingilenti aka fronto chongo ni alidai ni oye ras bash anga ras bashi mi metalike kulu mi be no fanga ni to mi be oluka nyonyi lama mi re koni kera akene kele ka oye ras bashi wule minna kaseka kumare koni di ama ga anya fotoka mina ama son fio mashi dingilingi aka fronto chongo ni alidai yari aki teganya shi jamana nyema wula folo ako munu ye ale faye no ye adema re koni mara bagaw ye ako aw ni chama chala fanga binere koni nyete dan fara fuila bari kadaka aw tabulu were ko koni donite malide shife wanda ye singili takata nefe ibaye sinfla abu la shegin kofe fanga dengile ka damne kam ni sa 2022 la fokana bla bila fanga dengile fuete ni no miye adema ye umatugu fanga mi re koni ko wa aya ira ka fotuni bi ame wati mina mawu ma ne ere sona kaseka tugu chama chela fanga mawko ko abe ina komi ere koni kera demokrasi no oye be fanga walima beje jemu awake ere koni kera oduye ibaye bi ambe wati mina wa mi metalike adema mi metalike adema no oye fanga inito re koni wa olu ni ina komi arasba chera fotora mina oni fanga mi mbese nabi wa lere koni nete dan fara dingile na wira koni ni nyonche ukera aka nyingale re koni fure bari ina komi hakilla digina wa fanga fui mana minu ni adema re koni nyima do fanga mi re koni na ga ibaye ka fo ni kene kele ka mi metalike Dr. Umar Malkula adema ka sigimi kumbeni no anga foti munu ko olu na ni be afanga yi anfiano no ka no lu ye sigi belebeleke ni o sigi bena minye be afanga ya sam bisema ni klina o konnala kuma mi dira Umar Malkuma sei bela ka beni abilkalo kleflay aywa ale koni ye jalakita ka bi malifin tigila kauka kasoro shari kasoro minye sheria fui konite abulu dalute abulu o de kala sababu ye bi Umar Malko alere koni bulila ni abe jamana re koni koka o kelinga ibaye abe fo anga ministry premier ministry ko mi ko zumana sako aywa alere koni fene yi aywa tegere fo ayre kun ka dongli demanda ayre kun mi me talike ka segele abala ka nyeshi anga chamachela fongo re koni ma nga bi o kelimega mami wule no oye arsibachi eko ale fene ta akumena ke o ketuga kelina wa
nga ali no ya soro odo tiɲɛ min kan ka fɔ fan fila bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ faw ani a baw n'o ye adama ma ɲɛmaaw ye a kɔni ye tiɲɛ f'u ɲɛna ka taa n'a ka buru jala ye ka tila k'a ɲɛfɔ jamanaden min ni e de sɔnna ka tugu cɛmancɛla fanga in kɔ ko o b'a yira k'a fɔ ko e kɛra bɛɛ jɛmu e kɛra o jugu ye ayiwa pasiri a sɛbɛnna min ye Mayimuna Dunbiya fɛ ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la. An ka foli bɛ Mayimuna Dunbiya ye hali bi an bɛ taa Soir de Bamako la Bamako wula ale ka alamisado bɔli desanburu kalo tile 12 san 2022 min ye o bɔ ko 5,952 ye. Soir de Bamako ka min ye alamisado tɛ ayiwa o bɔli la i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ jɛkulu la jɛkulu min ni a bɛ f'u ma ko Maaya Sira ayiwa olu kɔni ye u ka sigi bɛ kɛ walima ayiwa ko ka taa bɔ u ma la u b'a fɔ nin fɔcogoya la ni a bɛ fɔ min ma ko pèlerinage u ka an ka to dunkan na ka bɛn ni o sigi 7nan yɛrɛ kɔni ye Maaya Sira olu kɔni ye wele bɛɛ lajɛlen kɔni lance ka wele da min n'o kɛra ka bɛn ni alamisadon arabadon yɛrɛ kɔni ye desanburu kalo tile 21 min n'a kɛra palais de la culture Amadu Ampatiba yɛrɛ kɔni na ɲɛmaaba n'o tun ye Kɔrɔjo Misa Dunbiya ayiwa min ye ayiwa ni ale ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ko association Maaya Bulon ale y'o maa ɲɛmaa ye walima dɔw yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogoya min na buluntigi i y'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan maa caman tun bɛ yen nɔ min ye Aliyu Kamara ni ale yɛrɛ kɔni ye ayiwa kɔmɔdɔnba don ka bɔ min ye Guinée jamana kan dɔgɔtɔrɔ Kɔtɛba Kamara ni ale tun bɛ Bois Sacré ka se ka olu kɔni nɔra bila cogoya min na ale ni Dabiri Dabo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan Maaya Sira a maa ɲɛmaa n'o ye Kɔrɔjo Musa Dunbiya ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na a ko jamana yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ayiwa ni o ye janfa jugu min taara ka anw ka jamana sɛgɛrɛ o kɛra a den dɔ yɛrɛ kɔni fɛ bari olu sɔnna ka nanzara wariw ka tugu nanzaraw n'u ka kungilenna ko yaasa ka se ka anw ka jamana ayiwa k'a janfa cogoya min na bi an bɛ waati min na an ka jamana a mago tɛ ninnu na ayiwa fugari ko olu de kɔni ka wale kelen bɛ nin n'a nasuguw ye i b'a ye k'a fɔ ko fugari dɔw fɛnɛ bɛ ka hali yɛrɛ dogo diinɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ka waleya jugu dɔw ta ka se ka ɲɛsin anw ka jamana ma olu tɛna sɔn fiyewu ka se ka don o yɛrɛ kɔni da fɛ bi a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa Mali yɛrɛ kɔni an bɛ waati min na ko Mali tɛ diinɛtigiw olu ta tɛ wa Mali tɛ min ye fanga ɲinitɔn olu yɛrɛ kɔni ta tɛ Mali ye jɔn ta ye a den minnu sɔnna k'a fɔ anw bɛ jamana in fɛ ayiwa den minnu sɔnna k'a yira k'a fɔ ko jamana wɛrɛ tɛ anw bolo ani anw ka jamana tɛ nka i b'a ye bi min ye fugariw ale ni baarakɛbaliw ye olu de kɔni kelen bɛ ka wari fu ka se ka a dɔw yɛrɛ ye min ye ka se ka kɔfɛ jamana dɔw ale ni maa dɔw bɛ yen k'olu ka wari minɛ ka kɛlɛ jugu ni hakilina jugu ka se ka o sama cogoya min na ka don anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kama olu kɔni ye min ye kumakan min n'a bɛ kɛ bɛn ni basigi ye olu kɔni ye o ta min bɛ se ka malidenw kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ne kɛra min ye ayiwa maa ɲɛmaa ka kuma ye n'o ye ayiwa Misa Dunbiya ye nka a bɔli yɛrɛ kɔni kuma la a kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛna hakilina belebele damadɔ kɔni fɔ ni Mali yɛrɛ kɔni ye sinsin o kan a bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na nka kangari belebele o dara min ye Mali den fugari minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka u ka fugariya in ka se ka o kɛ tɔnɔ ye min ye sɔrɔ ye ka a kumaniya jamana yɛrɛ kɔni ma a b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ni politiki baara min bɛ ka anw fɛ k'a bɛɛ lajɛlen jɔ san 10 ayiwa politiki ko kuma a tɛ fɔ an ka jamana kan ayiwa min ye ka se ka jamana ɲɛmaaya k'a ta k'a di finitigiw ma ni maa kan ka far'u kan ka jamana in baara o ka kɛ anw donsolakaw ye o ka bɔ yen tuguni san 10 ka tila k'a di ayiwa olu kɔni bɛ o baara kɛ yaasa jamana bɛ se ka bɔ a jugu yɛrɛ kɔni bolo cogoya min na o ka bɔ yen san 10 yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la min ye silamɛya ko kuma ka taa se kerecɛn ko kuma ma ayiwa ale ni diinɛ wɛrɛ a kuma a tɛ fɔ bilen anw ka jamana kan fɛɛrɛ bɛ kɛ ka se ka min ye ka se ka an bɔ n'o ye nanzaraw ka jɔnya juru o kɔrɔ san 10 tuguni a bɛ o san 10 kelen kɔnɔna ye ayiwa kalanko kuma ekɔliso tɛ dayɛlɛ madrasaso tɛ dayɛlɛ bari k'a fɔ ko maliden tɛ yen bilen dɛ ko ɔkɔliden de bɛ yen nɔ bari nanzaraw u nana n'u ka ekɔli hakilina min ye o de ye ka anw ka denw kalan ka tila k'u bila anw ka jamana la ka anw ka jamana ninnu ka se ka olu filekolon ci k'u dagakolon ci cogoya min na ayiwa o kama olu kɔni ye laɲini kɛ laɲini min kɔnɔna la ka san 10 di san 10 min kɔnɔna la politiki kuma diinɛ kuma fo ka taa se kalanko kuma yɛrɛ ma o tɛ fɔ
nga laɲini min fɛnɛ ni u y'u fara u ka fɔta ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko ORTM n'a ma ɲa o bɛ yen nɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ di min ye chrétien diinɛ maa ma ka di silamɛ diinɛ maaw ma ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye taabolo ye ko waati kelen min bɛ di olu ma dɛ ko o waati kelen ko k'o fɛnɛ suma ka di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bi an bɛ waati min na nin kɛnɛ in kɔni kan maa bɔra diɲɛ jamana caman na Faransi b'a la Côte d'Ivoire Guinée Burkina Faso fo ka taa se Congo yɛrɛ kɔni ma Mali kɔnɔna la an bɔra Mande Jitumu Bɛlɛdugu fo ka taa se Cagadugu ale ni Mali ayiwa faaba wɛrɛw kɔni kɔnɔna la u nana tile 5 baara tile 5 ala wele ayiwa olu kɔni bɛna o de nun don ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ olu yɛrɛ kɔni ka taabolo ni u ye ka taa bɔ u ma la n'a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko pèlerinage ayiwa olu kɔni tun ye o baara de kɔni daminɛ parce que a sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ ka sama ka bɔ min ye soirée de Bamako kɔnɔna la. Ami Yusuf Konate fo an soirée de Bamako fatiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen ayiwa an bɛ taa l'impartial la yanni an ka taa yen parce que an diinɛ kuma bɛ ka fɔ i tɛ dɔ fɔ a la ayiwa ni ko bɛ dɔ fɔ nin na sisan nɔ a bɛ bɛn basi foyi t'a la a bɛ bɛn ni ko kɔrɔ ayi ayiwa n'a gɛrɛ so i ka minɛnw cɛ dɛ ni ko kɔrɔ ni boni ko don mɛ jɛ i n'o cɛ ayiwa ni kɔlɔsitigiw ayiwa ni olu ye a tɔgɔ di n'olu ko k'u bɛ fɛn sigi kan n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na k'olu bɛ fiyɛ mɛ jɔ i n'o fɛnɛ cɛ matigi Yesu Kirisi aw kɔni ayi an ye simple de an tɛ kɛlɛ kɛ an tɛ foyi kɛ an b'a bɛɛ yira Ala la aw b'a bɛɛ yira Ala la Musa ko min dira ko jamana ɲɛmɔgɔ k'u ye Mayi Watara bon an ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ k'u kɔni ye jɔnjɔn min ta ka di diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ma min ni a bɛ sigi k'u ka diinɛ wɛrɛ lagosi k'a ma bɛn olu ma sini a ma bɛn olu ma bi a ma bɛn olu ma sini ko ni maa min sɔrɔla la nka ne y'a ka biro la ko ni maa min sɔrɔla la ko n'i sɔrɔla ka diinɛ wɛrɛ lagosi san 10 i bɛ taa office di Niger kɔnɔna la i bɛ taa sɛnɛ la ye o de kan ka kɛ o n'o tɛ jɔnjɔn dira ale ma mun kama a bɔra ka diinɛ dɔ lagosi sisan jɔnjɔn dira ma o kɔrɔ ye mun i ye baara min kɛ o ɲɛna kɛ ayiwa e de ko k'i b'i jɔ n kɔ kɔrɔ dɛ a bɛ fɔ Siri bɛ yan nɔ Filani bɛ yan nɔ an tɛ sira foyi ɲɛ ayi tɛ ne kɔni ayiwa an bɛ taa l'impartial la ale ka bɔ ko 775 min bɔra alamisa don décembre kalo tile 22 san 2022 ayiwa impartial kɔni ka bɔli min ni o bɛ tali kɛ Fatumata Tapili kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ musolakaw a ka ca a bɛ aw de kan minnu ni olu bɛ t'u sigi n'o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko type manger ayiwa ni ale den kelen kan ka kɛ na min na i bɛ taa sɔrɔ fo ka se ka o timiya k'a dan tɛmɛ ayiwa u bɛ t'u tɛgɛ fa k'o to la bi n'i m'a fɔ ko najini bɛɛ t'a dɔn dɛ ni ko najini n'o taara kɛ dɔgɔ tɔgɔ yan nɔ dun min fasiri ye mun fɔ Tapili ni bɔra o kɔnɔ ni dara ko najini anw fana b'a dɔn najini de la ka caya o tiɲɛ tɛ a Siri k'i manji n'a bɛ fɔ ma ko najini najini bi an bɛ waati min na bi o de kama n'i donna an ka jamanaw kɔnɔ fantanbana ani faamabana a tɛ bari ka da kan bɛɛ lajɛlen dunfɛn o kɔni kɛra kelen ye hali n'i ko manjini a kana k'i ka na la n'a walima najini a kana k'i ka na la i b'a ye musow u b'a kɛ na la fo ka tila k'a fara ko o jeni tasuma yɛrɛ kɔni fɛ o min ni o bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bi kɔlɔlɔ n'i ko i b'a fɔ ayiwa an kɔni an b'a fɔ de ka an b'a fɔ de an bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen nka minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn n'a bɛ fɔ olu ma ko nutritionniste ni olu ka wulikajɔ yɛrɛ bɛnnen bɛ ayiwa balo nafama min ni farikolo yɛrɛ kɔni mago bɛ a la olu b'a yira k'a fɔ an bɛ nin taabolo min yɛrɛ kɔni na o de ye an ka gɛlɛya kɔni caman den yɛrɛ kɔni sababu ye i b'a ye ka funu i yɛrɛ ma ten najini a b'a kɛ i b'a ye hypertension AVC najini a b'a kɛ i b'a ye k'a fɔ an b'a fɔ bana min ma ko jabɛti ayiwa ni o bɛ sɔrɔ ayiwa an b'a fɔ ko tiɲɛ bana don wa ko dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ min ye najini o jabɛti kelen a b'o fɛnɛ d'i ma koyi ka b'o la min bɛ gɛlɛya lase anw yɛrɛ kɔni cɛlakaw ma ayiwa n'o o ye furulabato ta fanfɛla ye
i b'a ye bi najini ale yɛrɛ kɔni fanba yɛrɛ kɔni b'o la hali i b'a ye k'a fɔ min ye musolakaw olu yɛrɛ kɔni tuma dɔ la jelibɔn langolo min bɛ kɛ min ni a tɛ laada jeli yɛrɛ kɔni ye olu minnu ni musolakaw bɛ se ka ye musow la tuma dɔ la najini a bɛ o kɛ muso la ka b'o la cɛlakaw yɛrɛ ayiwa sugunɛ sɔrɔlen k'a don gɛlɛya la i b'a ye k'a fɔ najini ninnu a bɛɛ lajɛlen kɔni b'o la hali i b'a ye denmisɛnw u bɛna tuma dɔ la ni bana sidɔnbali dɔw ye k'an k'a fɔ najini a sunɔgɔw la ka b'o la cɛw ka bana min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko prostate ayiwa najini a nɔ b'a la maladie de Parkinson ka e sigilen to dɔrɔn ne ka tapili ka kuma fɔ tapili ka kila ka ne ɲininka k'i ye mun fɔ ayiwa maladie najini a b'a la ka b'o la a bɛ fɔ min ma ko maladie Alzheimer e yɛrɛ i bɛ kuma fɔ sisan nɔ dɔrɔn e b'a fɔ ko si i ni sɔgɔma kɔfɛ i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ko ne ye mun de fɔ a dun kɛ i b'a ye a bi ta tɛmɛlen kɔfɛ n'a kɔni bɔn i b'a dɔn n bɛna mun f'i ɲɛna ayiwa cɛ sago tɛ du la tabili n'i y'a caman den na an kɔni ye dɔ de fɔ a la nin ye Umaru Jɔpu ka fasiri ye ka b'o najini kelen na sili an bɛ taa Cameroun npogotiginin 3 olu de kɔni tora barodalaw